An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Usmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn ye kalo tile 30 ka taa a bila karidon na septembre kalo tile 5 farafin kalo tile 21 dafala ka bɛn bi tɛnɛn ma ka taa bila farafin kalo tile 27 la dolo jate la samiya kalo sabanan tile 8 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila samiya kalo sabanan tile 14 na o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko tile bi vierge mɔgɔw ka so ni wagati in na o dolo min bi o vierge yɛrɛ mara n'o o mercure ni arabu ko a ma ko utaridu dolo in de nɔrɔ barikalen don ngɔku dolo in ale de nɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin adamaden bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ko ninnu bɛna kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa u jɛɲɔgɔnw bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ karisa hakilijaa baaraw bɛna kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ninnu mana don a fɔ bɛ don ko la u b'a sɛgɛsɛgɛ mɔgɔ misɛnya bɛna ye ninnu na fana kuma caman bɛna ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani sɛgɛsɛgɛli baara nasugu min ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na baara nasuguya caman bɛ yen ninnu bɛ se ka kɛ i n'a fɔ jatebɔ baaraw n'o ye comptabilité baaraw ye o baara nasugu ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ fo ka taa se commerce ma feere nasira caman bɛ o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na bolola baaraw olu ka di ninnu na artisanat baaraw ka fɛn dɔ bayɛlɛma bolo la fo ka taa se kalali ma enseignement ka taa se mɔgɔ kalanw ma ninnu ye kalanfa jolenw ye ani dɔgɔtɔrɔya baaraw olu bɛ se ka diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ fo ka taa se sariya baaraw ma bana nasugu minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ tali kɛ nugudimi kan nugudimi de bɛ se ka ninnu sɛgɛn u kan k'u hakili to u yɛrɛ la ka bɛn ni wagati kofɔlen ninnu ma ninnu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliyew ninsodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliyew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka wasa aw kun jɔrɔlen don ko minnu na wagati tɛmɛnenw na ko aw bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ wasa bɛ sɔrɔ sira caman fɛ ka ɲɛsin aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru siraw fɛ aw ka dɔgɔkun barakalen don ka ɲɛsin aw ma nin tɛ dɔgɔkun goman ye ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ko kɛnɛya olu sinsinnen don donta o fanga ka bon ka tɛmɛ bɔta kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw aw ka wulikajɔw caman bɛ se ka sabati ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko wulikajɔ ani ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko ni aw ye aw banba ni dɔgɔkun kɔnɔ ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la ni aw ka wulikajɔ wagati bɛn ani kunnafoni siraw olu ka ɲi ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ f'a laban ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala dawuda ka so funteni kalo sabanan denw Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ nka fɛn bɛ tali kɛ sɔrɔta fanfɛla la garisɛgɛ sira o ka sɔrɔ donta o ka dɔgɔ aw ni aw limana ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka wasaw ani kumakan dumanw ni hakilisigiw sɔrɔ minnu bɛ bɔ aw mɔgɔ ɲɔgɔn yɔrɔ la ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya o sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw faso sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bana min bɛ aw ka sira kan kamasɔrɔ aw ka wulikajɔw ani aw ka
kunkɔrɔta ko aw bɛ fɛ ka laɲini minnu sabati ko gɛlɛya bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliya fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye ni aw bɛ se aw ka wuli ka jɔ fanba bɛɛ lajɛlen k'aw ka bila ka wagati wɛrɛ nataw kɔnɔ kamasɔrɔ ni aw ye ko daminɛ ko kura dɔ daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na walima aw bɛ fɛ ka nafa sɔrɔ ko dɔw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw tɛna jaabi ɲuman sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la ni an b'a fɔ olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ibrahima ka so Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fariganw bɛ se ka aw ka kow lasumaya ka se ka aw ka kow lasan ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw banba aw ka hakili to aw ka kɛnɛya la ani aw yɛrɛ farikolo la kamasɔrɔ farikolo de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw sɛgɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilina kow ka ca kojugu ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni aw bɛ se aw ka sira kelen de ta o de da ka di aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ ka taa bila a laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛ balilenw kan minnu bɛ se ka sɔrɔ aw jigilamɔgɔw fɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isa ka so samiya kalo sabanan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko halisa aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ bolofɛn yɛrɛkɛ minnu ye aw sɔrɔ garisɛgɛ ko ta fanfɛla la ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la halisa aw bɛ se ka garisɛgɛw sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ nka ni aw ma farati aw yɛrɛ bɛ kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye garisɛgɛ bɛ don cogoya min na aw yɛrɛ de bɛna tila ka kɛ sababu ye ka se ka o garisɛgɛ sɔrɔ ninnu k'a bɛɛ yɛrɛkɛ ten nɔ ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛcogo sɔrɔ a la n'o tɛ dɔgɔkun in ti dɔgɔkun goman ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka kɛnɛya o siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balanso kawla kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Umaru ka so balanso ni dɔgɔkun in kɔnɔna na yɔrɔjanfɛ kibaruw de barikalen don ka ɲɛsin aw ma n'o tɛ aw yɛrɛ kɛrɛfɛ aw bɛ fɛ ka laɲini minnu sabati aw yɛrɛ kɛrɛfɛla la ko basigibaliya bɛ se ka don olu la nka yɔrɔjan fɛ aw limana minnu bɛ jamana wɛrɛw la walima jamana yɛrɛ kɔfɛ olu de bɛ se ka kɛ sababu ye ka kibaruya duman lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw fɛlen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ayuba ka so kawla kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fɔɲɔgɔn kɔ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ta fanfɛla la ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw la faamuyalen tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye aw ka se ka aw mɔgɔ ɲɔgɔnw la faamuya cogo cogo ko gɛlɛya bɛ se ka don olu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la garisɛgɛ sira o jɛlen tɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma fiɲɛ ka kalan nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire sirasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Alahu Taala ka so sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na jigisigi kumaw olu caman ɲɛsinnen don aw ma o de bɛna se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma ka kunkɔrɔta lase aw ma aw ka ko ka di mɔgɔw ye kumakan dumanw mɔgɔ caman ɲɛsinnen don aw kan wa jama bɛ aw kɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka garisɛgɛ sira o ma sinsin dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw ka hakili to aw yɛrɛ la ka sara balilenw bɛ se ka aw sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 la n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa Solomana ka so capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ ni aw ko k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ fana a bɛna kɛ sababu ye k'a bɛɛ tiɲɛ fo aw ka hakili sigi ka se ka baara kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni hakili sigi n'o tɛ aw yɛrɛ de bɛna kɛ sababu ye k'aw ka ko duman caman latiɲɛ wa aw ka kɛcogow dɔn mɔgɔw bɛna ɲɛsin aw ma ka kunnafoni minnu di aw ma olu tɛ kunnafoni sababaw ye ka ɲɛsin aw ma nka ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati ka taa se a cɛmancɛ yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se k'aw jigida garisɛgɛ balilenw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na kana bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigi bɛ aw ye kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka jama fana kundalen don aw fana kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka fɛn min bɛ tali kɛ sɔrɔ kan sɔrɔ sira o ka suma ka ɲɛsin aw ma aw bɛna wulikajɔw kɛ cogo o cogo sɔrɔ kama a ka gɛlɛ aw ka se ka o jaabiw sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se k'aw jigi da o jaabiw kan dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka taa bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka miiri na jugu bila kamasɔrɔ miiriya minnu bɛna aw la nin dɔgɔkun kɔnɔna na k'olu tɛ miiriya ɲumanw ye ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka banamini don aw ka kow la warikow la ani aw ka nafolomafɛn kow la fo aw ka hakilina jugu ninnu bila ka se ka baara kɛ ni hakilina kelen wa juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko aw bɛ se ka aw jigi da olu sɔrɔli kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a ka ca la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka kibaruya dɔ sɔrɔ olu la min bɛ aw wasa dɔgɔkun laban yɔrɔ de barakalen don aw bolo kɛnɛya siraw sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaru ye ka a yira aw la k'an bɛ samiya kalo 3nan na ni o ye vierge mɔgɔw ka wagati ye a b'a yira k'a fɔ ko tile bi vierge ka so ka bɛn ni wagati ma a b'a yira k'a fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to min na ni o ye jumadon ye jumadon entre 7h 8h olu furancɛ la ni wagati in kɔnɔna na furu kuma barikalen don ka se ka kuma fɔ i kanu ka don mɔgɔ la o barikalen don ni wagati in kɔnɔna na wa ni furuko min labɛnna ni wagati in kɔnɔna na ko barika bɛ se ka don o la o ye wagati fɔlɔ ye entre 7h et 8h tilegan fɛ 14h 15h o furancɛ fana na Vénus bɛna tuguni a b'a yira k'a fɔ ni wagati in kɔnɔna na ni i ka furuko kuma daminɛ walima kanu kuma bɛ mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ kanu kumaw olu sabatilen don ni wagati in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ an ka hakili to o yɔrɔnin na ni ne bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la n tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ ni man karamɔgɔkɛ fo ani mɔkɛ karamɔgɔ Mamadu Dawu Kucala kɔkɔ an ka foli bɛ a ye ani Kucalaka bɛɛ lajɛlen a kelen tɔgɔ la an b'a fɔ la Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na Ala ka Mali basigi